karamɔgɔ de b'a tungura ko misigɛnne ma min kɛ da kan sumana na I bɛ tila k'o kelen kɛ boli la bala cogo bɛ de bi Amadu El Konare ne maa min mana badeni kalifa yɔrɔ caya ni Ala ma jangɛ su ma ko suruku b'a dun siga t'o la Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 65 ye sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka nin fasiri Amadu El Konare k'a dɔn garijɛgɛ tiɲɛ n'a ye maa sɔrɔ ka ban I b'i sigi ka Ala kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise premier ministre kɔrɔ o don Amadu El Konare yani bi ka se maa caman kun miirila ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga n'a banna banko ɲuman na a n'a bɔko ɲuman na I k'a dɔn président sigi san 2023 caman jigi dalen kun don dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise kan sabula I k'a dɔn a jɔyɔrɔ kun ka ɲi denmisɛnnin don a bolo donna fanga na I k'a dɔn ani maa caman ɲɔgɔn dɔn caman kɔni kun y'a fɔ IBK mana bɔ yen Bubu Sise ka président ya I k'a dɔn a bɛ don makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ngi k'a dɔn garijɛgɛ tiɲɛ y'a sɔrɔ a ko coup d'état min kɛra min ye Bubu Sise I k'a dɔn kabini coup d'état kɔni kɛra ni jamana bolofaraw ani minnu sigilen don ɲɔgɔn kan n'olu kelekura kabini ye I b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ka garijɛgɛ tiɲɛ daminɛna kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko di jɛnɛkaw ka nin den a ko I k'a dɔn maa si kun tɛ jamana in kɔnɔ min kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ Bubu Sise ani fanga ka surun ani président ka surun kosɛbɛ a ko I k'a dɔn labɛn kun kɛlen bɛ min ye bɛnkanw ye ani tamasiyɛn caman de kun bɛ min b'a jira k'a fɔ Bubu Sise a bɛ gɛrɛ fanga na sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ koyi sabula a kun ye foro bɔ k'a bin ɲumanya min ye taama ye a ko I k'a dɔn wulikajɔ ni a jateminɛ caman nka garijɛgɛ tiɲɛ nana da ɲɔgɔn kan a ko I k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a yɛrɛ kɛra maa kɔnɔnafili ye sɛbɛnnikɛla ko sabula kabini ani syndicats nana kɛlɛ daminɛ o kɛlɛ ka taa wolo min ye Badalabugu alimami ye Imam Diko o Diko dun y'a yɛrɛ wololo bɛnkɛ de ye sabula Diko yɛrɛ y'a fɔ a ko kabini gɛlɛya donna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise garijɛgɛ a tora ka dɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko a tɔ kelen yɛrɛ nana nɔɔni sabula I k'a dɔn kungo min b'a nɔfɛ ani wulikajɔ min b'a nɔfɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ o yɛrɛ ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni yani ale k'i yɛrɛ b'o la ka taa ko k'a jɛra a nana kɛ maa jɛlen ye sɛbɛnnikɛla ko o b'a sɔrɔ mɔgɔw taara k'a to kalafili banna an bɛ don min na ko bi min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise garijɛgɛ tiɲɛba de y'a sɔrɔ garijɛgɛ tiɲɛ in kɔni I k'a dɔn politiki a baara bɛ nin cogo in na a bɛ k'i ɲɛna min bɛ kɛ min ye o tɛ k'o ye a bɛ k'i ɲɛna ko min tɛ kɛ min ye o bɛ k'o ye I k'a dɔn o bɛ sɔn ka k'o ye a ko nka wulikajɔ kura minnu bolo dalen don dɔw y'a fɔ k'a fɔ Maître Kasimu Tapo o kɛlen bɛ ka jɛkulu min sigi sen kan bi I k'a dɔn o kɔni jɛkulu bɛ cɛsiriba de la dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise wa maa tɛ kodɔn I n'a fɔ min ye Arasi Basi ye nangama ni Dugajaabi CDR ni ayiwa wulikajɔ bolo dara la côté ti nin jɛkulu fila mana fara ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye min kɔni ye Bubu Sise I k'a dɔn wulikajɔ ka bolo da ni ka se ka manjakura d'a ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ a Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tungura ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Zire Usumani Balo Usumani ye sɛbɛn kɛ Usumani ko jamana ɲɛmaa kalafili nata karamɔgɔ de b'a tungura I k'a dɔn ko maa sugu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ kɛlɛ o nka ko siga tɛ fɛn min na maa dɔw bɛ yen olu kɔni garisɛgɛ yɛrɛ de bannen don pewu k'a sabu kɛ u ka kɛwalew ani u ye minnu kɛ jamana in na waati tɛmɛnenw ani fɛɛrɛ kuraw ni maa sanuma kura minnu wulile jamana ɲɛmaa kalafili ko la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye ani jamana ɲɛmaa kala ta a cɛ tɔ tɛ tɛmɛ kalo 13 n'a kunkanfɛn kan nka ko n'o waati in na karamɔgɔ de b'a tungura ko dugu girin bɛ min bɛ tali kɛ cɛbaŋana minnu bɛ yen Mali politiki bankun kan k'a daminɛ ka bi bɛɛjɛ faga nana fɔ bi san o san u b'u garisɛgɛ sifilɛ wa olu de bɛ Mali jɔyɔrɔbaw u ye bolo donna baarada caman na wa hali bi n'a ka bi olu camanba de bɛ yen minnu bɛ faga ɲini baara la a ko n'i taara Mali togoda misɛnninw na k'a daminɛ Cikɛbugudaw dugubaw dugumanga a n'a belebele hali n'i y'a sɔrɔ I bɛ kulu sanfɛ bi I k'a dɔn politiki bankun maaw karamɔgɔ de b'a tungura u kɛlen don ka dugu fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye a ko misaliyala min ye Joseph denkɛ n'o ye Musa Mara ale kɔni y'a daminɛ sa a bɛ kalo damadɔ bɔ Mali dugu tɛ dugu ye k'a daminɛ Kayi fɔ Kidali k'a susa dugumisɛnnin
n'a duguba fɛn o fɛn fɛ i k'a dɔn Kayi Sikaso Segu Mopti Mara ko a ye nin bɛɛ lajɛlen ka senno ye kaba wa a bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn a ye maa minnu sɔrɔ kabini lawale la n'olu bɛ yen ka wuli joona joona ni ka taa i k'a dɔn kalifa kuraya a kow bɛ cogo di waasa aw ka kɛ cɛ labɛnni ye yanni kalafili cɛ a ko ka fara Mara kan Modibo Sidibe ale fana kɛlen don i k'a dɔn ka dugu susa min ye Yanfoyi la Sikaso ani marabolo fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan u bɛ jama salo u bɛ munumunu na nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kayikaw ka den Alu Bubakari Jalo parti ADP Maliba ale fana sɛbɛnnikɛla ka fɔla ale min ka surun a ka base la saga a n'a ka waati ko u fana kɛlen don ka wuli ka jɔ olu bolo da a ko ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan tɔnba minnu bɛ yen n'olu dɔ ye RPM ye ADMPA SG URD ka taa se Useni Amion Gino n'o ye CODEM ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen don bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili nataw la nka sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jatedenw sigi ɲɔgɔn kunna ale yɛrɛ ka jate la a ko jamana ɲɛmaa kalafili nata karamɔgɔ Daba Tunkara kabi Mali bɛɛjɛ fanga sinsinna i k'a dɔn dabaliban ko de bɛna bɔ a la min ni saa si kalafili a tɛna na kɛ kelen ye sabula ale ka jate la maa minnu bɛ yen ni jamanadenw yɛrɛ dalen don k'olu ye disi belebelebaw ye maa kuraw bɛ yen minnu ye maa sanumaw ye kabi olu cogoya donna Mali kow la i k'a dɔn awa kasa tɛ olu nɔfɛ olu ye maa ye minnu ka kow jɛlen don a ko maa dɔ ye i k'a dɔn Seydou Mamadou Kulubali dɔw ko a ma Sira Seydou a ko i k'a dɔn ale ye funɛgɛni ye i k'a dɔn diɲɛ mɔgɔbatigi don wa i k'a dɔn maa sanuma don bi maa tɛ se k'a fɔ k'i bi ko durunulen fɔ ale nɔfɛ Maliki Kulubali a ko nin fana ale ye kiiri dɔ magalajɛ jamana in kɔnɔ tileninya ni k'a dɔn ladiriya min bɛ ale fana na a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye maakɔrɔw ye minnu bɛ ka cɛsiri ni wulikajɔ boloda Seydou Kulubali i k'a dɔn ale kɛlen kɔ ka jɛkulu dɔ sigi a yɛrɛ to a la i k'a dɔn nin jɔkun laban ninnu na k'a bɛna bisimila Mopti waasa ka taa ka ko yɛrɛ tɔ kɛ Bil Haki sɛbɛnnikɛla ko ninnu ma na wuli k'u sen bila a ko kɔnɔna la min ye politisiyɛn kunkolo kɔrɔba dɔw bɛ yen i k'a dɔn minnu yɛrɛ ka ko kisɛ bɛrɛ tɛ jaba la bilen olu mɛnna maa bolo dango la e k'o tɛna na i k'a dɔn siran daraki olu la wa a ko olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko kura min donna ko la n'o ye i k'a dɔn awa kɔlɔsitigiw nalen vɛsi don karamɔgɔ Daba Tunkara k'o fana bɛna a ko tɔ bɛɛ lajɛlen kɔ a kɛrɔ a ko min ye Ansardine i k'a dɔn awa Usumani Sherifu Madani Haidara Asayidi Usumani Sherifu Madani Haidara i k'a dɔn Tamaninkaw ka awa Sherifu i k'a dɔn ko ale fana ye kuma dɔw fɔ jɔngo ala kuma min bɛ a kun fɔmana ka ni ɲɔgɔnna fɔ hakilima bɛɛ lajɛlen ko hali ni maa min tɛ kɔlɔnda la e n'a dɔn k'a fɔ misiw min yɔrɔ la jifilen de ko Usumani Sherifu Madani Haidara ko Sikaso nin waatinin na a ye kuma min fɔ k'o de filɛ nin ye a ko mun k'a ye k'a dɔn cika kɛrɛnkɛrɛnnen lase a kanubaa bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen n'o ye Ansardini tɔndenw ni Haidara kanubaw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi ma jɔ kɛlɛw i k'a dɔn awa maa o maa bɛ yen hali i ka sigida la ni politiki maa dɔ b'i nɔfɛ i k'a f'u ɲɛna fɔlɔ a y'aw sigi ma jɔ sabula labɛn dɔ ko bɛ anw yɛrɛ kɔnɔ o kuma ko Haidara ka fɔla k'a ko waati dɔ sera teza ko ale Haidara n'a ye ŋaniya min da a b'o fɔ ale ti dogodogo kɛ koyi a ko ale kɔni bɛ hakilina ni kundilenna min fɛ nin waati na o ye ko dɔ kuma sera sa olu yɛrɛ fana ye jamanaden ye u ni maliden tɔw ni min ka kan u n'o ka kan o kuma k'u b'a fɛ sa ale ka maa bɛɛ ka sigi ka ale makɔnɔ ko nu mana daminɛ waati min na kundilenna min b'a fɛ k'a fɔ a n'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye waasa maaw k'u sen da yɔrɔ dɔ ɲinanda in na sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin kuma in jateminɛ a ko i k'a dɔn nin ye kumaba ye a k'a dɔn Usumani Sherifu Madani Haidara yala a bɛna kundilenna jumɛn fana ta nka sɛbɛnnikɛla ko min jɛlen i ko tori tigɛ o ye Haidara mana kundilenna fɛn o fɛn ta i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kala an bɛ bɛɛ bɛ yen awɔ an bɛɛ bɛ yen o tuma karamɔgɔ maa taa yɔrɔ min na n ko an bɛ yen o tuma an bɛ yen awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kɔni Haidara ma a ka lanba da jigin yɔrɔ min na a ka ca Ala fɛ a laban yelen na mana ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn autorité morale Imamu Mamudu Diko a ko ale kuntilenna ale ye maa ye maa min bɛ yen min b'a kɔnɔ a tɛ ka se k'o fɔ kɛnɛ ka para nka a ka kow doncogo n'u bɔcogo ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko dɔ ko bɛ nin cɛkɔrɔba in kɔnɔ yala maa dɔ de dɛmɛ dɔ la don wa walima a yɛrɛ b'a fɛ de k'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la canjala a ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛw kɛlen don sɛbɛnnikɛla ko ninnu maa fila ye diinɛ ɲɛmaa ye jama b'u kɔ olu fana maa n'u sen bila a ko kɔnɔna la yala o tɛna na kɛ garisigɛ saba ye ka ɲɛsin politiki kɔrɔ maaba dɔw ma o kana siga ko de dɛ
sɛbɛnnikɛla a y'a bila o da la sabula min ye n'i ye Aidara ani Digo lajɛ maaw don diinɛ ko bunakun ka jamaba de b'u kɔ ka olu fara i k'a dɔn maa kura minnu wulilen n'olu ye maa jɛlenw ye i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen ma n'u sen bila a ko kɔnɔ k'a dɔ bɛ dɔ la maakɔrɔba dɔw bɛ i k'a dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara olu garisɛgɛ na ba ko in kɔnɔ o kuma olu ka fɛɛrɛ kɛ nafolo min bɛ yen n'u b'a susa u k'u ka retraite labɛn n'a ye kunnafoni filɛ an ye min mɔ Zire kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Horizon Amadu Konare sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 152 ye Amadu Konare su min bi ja kabini fitiri o jabi dɔn Birino Jete Segebeji a ko i k'a dɔn i bɔra ka toa minnu fɔ ale ye cɛ kelen da la u k'a ma ko Seyidu min n'a toa bi fɔ nafolotigi don maa kalalen don maa lakodɔnnen don i k'a dɔn politiki maa tɛ kabini Ala y'a da i k'a dɔn jamana politiki a ma don a sira fɛ fɔlɔ Amadu Konare a ko i k'a dɔn kanbɔlen don kalo ɲɛduma Amadu Konare dolo ɲɛdumaw bi mɛnna kɛrɛfɛ saa kalo 12 a ko min do a fɔlen filɛ n'u k'a ma ko sira Seyidu Kulubali min ye a ka hakilina ye ani baaraw daminɛ a b'a fɛ ka tabale gosi Moti Sibiri Nata Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko yalima Seyidu gɛrijɛgɛ b'a la ka kɛ Mali président ye wa a ko hatɛ a ko k'a sababu kɛ fɛn damadɔ ye jateminɛ minnu gɛlen don ani filɛlikɛla minnu gɛlen don n'i ye ko ta k'a lajɛ kabini jamana in ayiwa min ye révolution ye san 1991 n'a nana jamana kɔnɔ n'a y'i bɔ ATT kelen na a bɛɛ lajɛlen kɛra politikimaaw ani politikitɔnw de ye olu de ye jamana mara a ko jamana marali politikimaaw bolo ani politikitɔnw a masiba a gɛlɛya jamana janfa ani jamana suɲɛni ani nafolotigi kuraw caman de bɔr'o la jamana de kamana gɔnna politikimaa na fo k'a fɔ k'a to ten k'a sababu kɛ i k'a dɔn ma se ka jamana mara ka ɲɛ a ko ye kelen ye o bɛ na ni gɛrijɛgɛba ye ka di ayiwa Seyidu Kulubali ma politikimaa tɛ a ko tɛmɛnen kɔfɛ nin politikimaa ninnu n'u bɛna fanga na a bɛɛ ye fanda bololankolon de ye u mana na fanga na san 5 san 4 a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ banaw ye nafolotigiw u ye wari in bɔ min u y'a suɲɛ a ko o fana bɛ dɔ gɛrijɛgɛ di Seyidu ma sabula Seyidu ye nafolotigi ye bana don cakɛda caman de b'a bolo Mali dama tɛ koyi a bɛ baara min kɛ farafinna ayiwa dugu caman na a k'i k'a dɔn o de y'a kɛ nafolotigi k'a kɛ bana ye ni a bɔ nafoloko don a na fanga ɲini ale mɔgɔ tɛ wari la kelen a na fanga ɲini ka to a ɲini sabula ni jamana ɲɛna ni jamana ɲɛtaa sabatira o na ba de b'a nɔfɛ kabini sisan caman dogolen bɛ n'a y'i da kɛnɛ ka don o don olu bɛɛ lajɛlen bɛ n'u kanbɔ min kɔni ye wulikajɔ ye a k'i janto min ye diinɛ ɲɛmaaba minnu bɛ yen n'a n'olu fana sera ka ɲɔgɔn faamu sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyaba t'o fana na sabula i k'a dɔn maa ɲumanba maa sɛbɛba a ka bonya ni karama don kelen da kelen jamana maaba tɛ yen i k'a dɔn a ka bonya ma se min ma sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen danna ye ka fara Seyidu kan min ye Seyidu Mamadu Kulubali sɛbɛnnikɛla ko Sira Seyidu a ko i k'a dɔn misali bɛ se ka taa Bɛnɛkaw ka masakɛ ka Patrice Talon n'o ye Bɛnɛ bɔ nɔgɔ la bi sɛbɛnnikɛla ko a bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ sabula wariko t'a la a kalannen don jama b'a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen hakilina ɲuman ye min bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn Sira Seyidu a ka kɛ Mali président ye a ko i k'a dɔn a ye furu kɛ den 5 b'a garijɛgɛ la a bɛ mun wɛrɛ ɲini Ala ye sɔn funankɛniya la Amadu Konare cɛ o cɛ b'a la k'i ye wari caman den sɔrɔ san 60 san 70 i tiɲɛ tabaw ta don i ka wari tɛ siga t'o la n'i tora k'ale fɛn dɔ kɛ wala mɔgɔ fɛ y'a ye ni cɛkɔrɔba e k'a cɛkɔrɔba laban ni siga t'o la wari ka di funankɛniya de la walayi Sira Seyidu filɛ a ka di nin waati in de la a b'a kuma la Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Moti nafa i ko dakɔnɔ ɲi Sibiri Nata a k'i k'a dɔn a sabula Seyidu bɛna kuma minnu fɔ a ka maa kolo gɛlɛn u bɛ labɛn na fa bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a to kuma minnu bɛna fɔ jamanadenw tulo fɔlɔlen bɛ jamana maabaw tulo fɔlɔlen bɛ a bɛna layidu ani kumakan minnu fɔ i k'a dɔn o bɛna kɛ sababu ɲumanba ye min b'a to maa caman wɛrɛ bɛ yen n'o bɛna fara jama kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ Mali Horizon kɔnɔ
aka bi bolla karamɔgɔ dama tungura kunnafoni sɛbɛ le soft OM nin ye ale ka sɛbɛn ye a ko min ye k'a dɔn bamanjiya ni danna juguya wale ale kɛlɛli ka taa se diinɛ dansago jɛkulu tigilamɔgɔw ka kɛwalew ma a ko bɔdaba 2 de bɛ an ɲɛ bi i k'a dɔn fɛɛrɛbolo mun sigilen an bolo waasa ka se ka i k'a dɔn ɲɛ sɔrɔ an ka nin kow la kɛlɛ an ka sebaaya sɔrɔ an ka yɛlɛma don an ka dɔze la walima n'o ma kɛ i k'a dɔn an bɛna daji k'an ban ta ye i k'a dɔn nin ye le soft maa ɲɛma u ka sɛbɛn ye bi a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ a ko min ye kabila wale waati jan caman a bɛ san 7 bɔ Mali bɛ jugu olu kɔni senkɔrɔ jugu n'an bɛ bi anw kan an t'an ta fan dɔn an t'an bɔ fan dɔn o tuma a ko an bɛ donni minɛ i ko bi diɲɛ yɛrɛ galanso bɛ ɲɔgɔn na cogo min na karamɔgɔ daba tunkara diɲɛ seleke 4 dɛmɛmaa jɛkulu de wulila k'a daminɛ ja jamana farafinna min ye k'a dɔn diɲɛ seleke 4 ka keleya tɔnba ka se nansara tulobulon ka keleya tɔn ma nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ u bɛna dɛmɛ don Mali la nka nin fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ ka dɛmɛ nunjuru bɛ Faransi de bolo a ma sɔrɔla k'a fɔ anw ka denfa ye Faransi ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na i ko bi gɛlɛya min bilen don anw ka jamana kan karamɔgɔ daba tunkara ko fɔ yɛlɛma de ka don dɔze la min ye kɛlɛ fɛɛrɛ fɔlɔ mun bɛ yen ni an y'o sigi i k'a dɔn sigi ka kɛ ka hakili jagabɔ kɛ yala mɛ ni mɛ man ɲi an ye nin bɛɛ kɛ hali bi n'a ka bi kana ma se ka kɛ tarafatani ye o kuma an di yɛlɛma don kow cogoya la sa wa sɛbɛnnikɛla ko ni an ma sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka segin o kan an ni dɛmɛmaa jɛkulu waasa tasaw da ka yira ɲɔgɔn na i k'a dɔn ni ko min gese da kɛra jukɔrɔ o ka bɔ ni k'o bila kɛnɛ kan waasa ni maaw hakilina ye Mali ka bɛn ni basigi ye o ka se ka kɛ tarafatani ye kamakɔrɔlaw kana dogo ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko n'o ta an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn juguw kɔni wulilen don wa u b'u kɛlɛkɛ bolo kan waati ni waati seko ni damayira min b'u la a ko an bɛ don min na i ko bi u labɛnnen don waasa ka bingali kɛ anw ka jamana kan a ko misaliya ye fɛn jumɛn tile filanin na i b'a ye k'a fɔ bingani wale a juru cɛyanina kosɛbɛ a kɛra ten min ye avril kalo tile 2 bingaliba dɔ taara ta ka ɲɛsin anw ka cɛdenw ma jafara be yanni o cɛ i b'a ye k'a fɔ min ye minisima jabala min bɛ i k'a dɔn Kidal Adelok min ye cadikaw ka lakanaba mun bɛ bin taara kɛ olu fana kan sɛbɛnnikɛla ko hali ni y'a sɔrɔ a ko tɛ ma dɔnni k'u ye sabula cadikaw olu kɔni ye kɛlɛ tigɛrɛw ye i k'a dɔn kɛlɛ de senfɛ mugu citɔ u bɛ yɛlɛ hali bi olu tɔ de bɛ laɲagari i k'a dɔn u ye tatugu bamanjiw la maa 41 u yaalala furatu ni kuluwo la ni ka t'olu su dalen sɔrɔ facogo jugu la sɛbɛnnikɛla ko a ko yɛrɛ la tabarikɛla kɛra min ye o ye k'a fɔ Yagi Agali yɛrɛ kɛrɛfɛ maaba min bɛ yen ni a tɛ taa yɔrɔ la min yɛrɛ kɔ ko dɔ bɛ yen jɔnko Ala u kɔni y'o fa a yɔrɔ in na wa u y'a da tulu la k'a da jaba la k'u bɛ taa ni o su ye ka kɛ ni mugu k'a yɛrɛ gɔnli ni cadikaw ka marifaw fariyali ani kɛlɛ fɛrɛ karamɔgɔ daba tunkara i k'a dɔn k'a fɔ hali maa minnu kun joginen u taara k'olu to yen dugujɛ olu su yera sɛbɛnnikɛla ko minɛnw mobili caman i k'a dɔn lahawta marifa juguba dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ye dabalibanko ye nin bɛɛ lajɛlen de salo la cadikaw ni minisuma maaw fɛ i k'a dɔn ni k'olu lasago nka min ye cadi cɛden ale maa 4 o bunɛna ni la i k'a dɔn maa damadɔ wɛrɛ bɛ yen olu joginna sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ avril kalo tile 2 tɛmɛnen an kɔrɔ jafara bɛ kaw fɛ i k'a dɔn u nana garaw kɛ yen fana na ye garaw min na u n'an ka finitigilaw kaw ye tiɲɔgɔnna dɔ kɛ tiɲɔgɔnna min na o fana damajaw la sabula u ka maa damadɔ olu fana bunɛna tɔw olu ye danyɛri sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka kɛlɛbolow ɲɛfɛ ni yɔrɔ ninnu na ni o dɔ i k'a dɔn awa a ye kolonɛli Maga Alasani Jara ale n'a ka cɛdenw ka taa se DJ Damele ninnu ye wulikajɔ kɛ ka taa hakili falenfalenw kɛ k'a yira cɛdenw na hali bi n'a ka bi u kana sira u kana ɲɔgɔn kɛlɛ fɛɛrɛbolo minnu bɛ u ka yɛlɛma dɔ a la u k'u cogoya labɛn bamanji ninnu ma na waasa ka dɔ sa k'a fɔ anw fana labɛnna mɛn kɛra an kan wa taali bɛ fɛn o fɛn na segin bɛ o la min ye k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda i k'a dɔn kɔ n'an kɔrɔ kunu u taara bi olu fana kan olu fana ye ta tugu la min ye k'a dɔn maa 12 bamanjiw cɛla u y'olu daji i k'a dɔn an ka finitigilakaw la maa 4 olu joginna kelen na min ka joginda ka bon kosɛbɛ minɛn caman ba den tarakilaw la yen fana sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye kɛlɛ dɔmaw ye olu ko nin waati laban ninnu bingali min b'a la ka kɛ n'i ko k'i b'a bɛɛ lajɛlen kuma dakurunya kelen i b'a fɔ k'a fɔ bamanjiw kɔni kalikan don bi fɔ u ka wuli ka taa don Mali la nka min ye fɛɛrɛ min sɔrɔlen Mali fɛ ko sebaayaba de b'a la ka sɔrɔ Mali fɛ o min ye tabarikala ye n'a tor'o cogo la a bɛna kɛ de sa nin ye maa kɛlen k'i bi i kɛlen k'i yɛlɛma a kan de kunnafoni filɛ an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bidon bɔli la
ne amadel kunare ni bela jele tore I gebe bolo ati ja amadel kunare membolo bugo kadu ninga boni sebe mi nu ka malende pana idda sirama mi nye bamanji ye I ka do kungo kolo falimbe I ka do shu awo bamanji shula I ka do dugaw waraw I ka do lu ko ni maraka na maduna sabula hada madde shu borodele de do I ka do kungo kolo fanda mbada kono abeji hadisi sebe kala ko kwana akele I ka do anada tarikila I ka do abotata bambu ani nani jabato I ka do na dongile da akika do kona iya fofo tugo mina bila haka kerati nimba manji jere jakulu labembe labenna I ka do sina kata bi kona duguka semene gala ko kona yere abiduanza marala moti I ka do mami ni somingera ka fo wuli ka jobi na buluda ba manju de ba fe ka shuranga sorasi minu mbe I ka do nunu ngoni iba fo ko jine ado kwani obi wuli sa de fe kasinga na marfake ikunula ka ke po kabako Allah akele kadi ni bese Allah ni minebe nga chenye na finde yemine bi tumani wa seru trawre ya ningu ya apeni ndo apeni ndo kuju dondi we amadal kunare sebeni gala ko akko surasu minu mbe olu yere te balu foila ni sayate no olu ma saya yere ye ikadu ni soti ja kabini mugu ka ko ni mbora ikado yamine eka yamine amunye min voka koro ayen tani nyoro ina amadal kunare kado ko de ma tactique usina ko dabali tigati ke tani fla ba manjila usina ko oshu yara ko dati akaru nyana kuma mi ko sebe kodo uyu koda model konare uyu koda yangadi yenye ikado abobamanji kusukusu ke duru ikado ye duru do fiena model konare minanjugu mimbu bolo anana donde jaja ula bembe la benjugola minje ga jugu ko sobe wallahi itulo folo ubulila model konare kado uko marfa mima ko PKM o denzaba uko mima ko LAC Allah ni mu ndo waita mbi marfa jugu bawdi ibi marfa kise juru jamba gloni ko century mununa ko de nunu ye LARAC o denvla o roketi o denani minye PMU o denjegi chargeur temps ani duru wallahi ikadon aywa minye abo wulika joy ikado ko mima ko mayon 7,62 mètres o jamanjande o fale foka sebe korososo muto nani ikado aradio obi kuma aradio minuna o denworo minye telefoni ikado o fana bala akoi orobe mali sorasu nana ni mina bele jile che uka ma fale ma tanfla ko lu bele jile salusa ninga tuda sabane galo ko oroni be komanda min be lamini na nuka ma ko secteur 4 opération maliko colonel Umaru Traoré ikado sina kan ijo kana ka chanjala aniso jeli sabula bogo min dunu na amodel konare ikado hataja agilara fuka tuti akonga ni yata ka laje anga sorasi kele ikado ode jogina amadel konare ikardon sabla minyu ka bingani wele ani wulika joy ukunna kunye de aywa minye kona yere de kaye ka aboy ka yemina bele jele fura ka yemina ka to dai sabani gala ko akikardo yano do fana che kli damado min woni ye jato ye nu sorasu ya jete kele mingera korovela la minye bamanji ma che bi woro o de fara ni kli flaina sabani gala ko akucha manje bolola sabla wulika jo fana bolo dara ako minye che binani agel hok uyo fa afrika lo kile fla temene minye chetanye o dongele uyo daji jafarabe sabani kala ko che woro terrorisi uyo fana daji majakwi afrika lo kile nani che talfla amorel kunare ikado kato fara ka kona minye abojarake ka foye akwa mi doni mina ko bi iya fo fotugo mina minye sorasu ye ikado ye yele mabulo de ke ya me abina bianga anzigile ndaka kono di amorel kunare ikado bamanji mana bodnye yoro bi mali sorasu labenedu wati dosira sa minye jamana donye anga bunya mata bunya bilibili bata ka danga sorasu kuluka ninga demenda ku segere o dara gushira ni fota foni ni tunga ke dodo abi woro enke wo ye shumunu nyira ide awo o kara korove bon calcul ke ma bi woro bina ni faruka agel hok o ma jule o ma keme afrika lo klefla bon ma tan faruka o keme ni tan o kara jafra bi ka woro ma woro faruka keme ni tan ani woro o kara manjakwi ma tan fla faruka o ye keme ani mwani shigi afo keme fla ni mwani shigi ibra ke nyami jetela ubana
maa min bɛ yen a bɛna fɔ filimu la bɛɛ bi fa ka se bandi chef ma garde corps bi fa yɔrɔ min na filimu na o b'a yira ko patron yɛrɛ tɔ ma o b'a jira k'a fɔ filimu yaki ka bara dura cɛ bozi jama a bozi bɛ 1 mètre bɔ u y'o de daji u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u bɛ taa n'a su ye u ma se ka taa cadikaw ye mugu wuli fa bɛɛ fɛ o y'a ka litinaba dɔ de ye a yɛrɛ yɔrɔ man jan bilen o ala danga nin ka taa sɛdennin minɛ a mana kɛ yɔrɔ tabakɔ a mana kɛ fan o fan wo la fo k'a sɛdennin minɛ Amadou kunna dɛ an ka Tezara premier ministre wala karamɔgɔ de b'a tun wara an taara an nana dandɛgɛli caman t'o la kuma caman t'o la bala cogo bɛ de tun Amadou El Konare ne n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Amadou El Konare maa tanu do bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sa don kɔnɔ tiɲɛ Amadou El Konare k'a dɔn jamana densɛbɛw baarakɛlaw minnu ye cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ tiɲɛ jamana bɛn ani kelenya bɛ se ka bolo da cogo min na sigi i k'a dɔn association Mali Debout en marche u k'a ma AMDM o don i k'a dɔn u bɛna wuli ka jɔ kɛ ni ka tamasiyɛn jira ayiwa maa minnu b'a la n'u yɛrɛ dalen don a la k'a f'u ye wuli ka jɔba kɛ jamana bɛn a n'a kelenya ɲɛtaa la u bɛna ayiwa donbolo ta k'olu sɛgɛrɛ donbolo in kɔni ye sɛbɛn ye hali ni wari t'a la nka a kɔrɔ de ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn o ɲɛsinnen bɛ maa min ma kosɛbɛ o ye colonel major Ismaila Wage kunnafoni minnu kɔni dir'u fɛ dɔgɔ kunfuranjɛ in na o b'a jira k'a fɔ hakaja min ye ayiwa cɛsiri ye jamana maa min ni maa min b'a la olu ka faamuyali la a bɛ se maa 15 bɔɲɔgɔnko ma maa 15 in i k'a dɔn association Mali Debout en marche u y'a jira k'a fɔ u bɛna olu kɔni tamasiyɛn i k'a dɔn gouvernement mɔɔw b'a la ministres yɛrɛ b'a la i k'a dɔn Ismaila Wage i k'a dɔn a b'a la a ka denmisɛnya ani wulikajɔ ka taa se ministre des sports Musa Agater i k'a dɔn o fana b'a la a ko min ye diinɛ ɲɛmaaw ye u kɛlen bɛ ka jɔnjɔ ta k'olu fana sɛgɛrɛ Haut Conseil islamique du Mali Chérif Ousmane Madani Chérif Haïdara o b'a la min ye Komane Tabo ye Jaje Ba ka bɔ Ɲɔnɔ Giro Traoré ka bɔ Safo i k'a dɔn Marcelin Gengere ani Mahamadou Nama Keita a y'a jira k'a fɔ n'o ye AMDM président ye Mohamed Togo a ko olu ka nin hakilina in i k'a dɔn ayiwa tamasiyɛn don tamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ jɔn la ɲinan za karisa ni karisa u ye cɛsiri min kɛ jamana a bɛn ni kelenya kɔnɔ u ni ɲɛfɔli ka kan o bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛ ka ayiwa a ɲɔgɔnna kɛwalew kɛ sabula i k'a dɔn toit de ka di diɲɛ fɛn bɛɛ ye wa n'a fɔra toit fana toit duman de ko don u y'a jira k'a fɔ bɛn ni kelenya Mali mɔgɔw b'o de la kabini san 2012 ni jamana in gelekura i k'a dɔn maa dɔw bɛ cɛsiri la sanjikɔrɔ wɔsitu dɔ olu dun b'u sigi ka filɛli de kɛ ka jateminɛ kɛ sabula olu yɛrɛ ka kulekan de Mali ɲɛta ni Mali sabatili bɛn ni kelenya bɛ jiri cogo min jamana in kɔnɔ o de la maa minnu b'a ka baaraba kɛ ji jukɔrɔ i k'a dɔn ɲɛ kan ka fɔ jamanadenw ye u y'a jira k'a fɔ hakaja nin du siɲɛ fɔlɔ ye kabini baara in daminɛ n'u fɛ don min ka n'a bila bi la san o san ye nin ye i k'a dɔn olu yɛrɛ ka nin jɛkulu min n'a sigira sen kan kabini san 2018 u bɛ foli ani tanu kɛ Togo ale de ko in ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ɲinan min ye dɛmɛba ye o bɔra transit Jabali la transit Jabali o ɲɛmaaba de Yusufu Ture i k'a dɔn Ture u ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min kɔni bɛ se k'a to hakaja i k'a dɔn u bɛ baara min kan ka kɛ i k'a dɔn a ka nɔbɔ sini ma sinikɛnɛ mɔɔw a ka se ka lakali kun bɔ i k'a dɔn sɛbɛnfura in sɛbɛnna Musa B Sidibe fɛ i k'a dɔn foli ani tani an n'o kɛ ka ɲɛsin Togo yɛrɛ ma ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Charlie nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la a trophée de fila fana b'i yɛrɛ fana n'a kɔrɔ bi dɛ trophée fila i k'a dɔn trophée dirama trophée u k'a ma ko certificat d'éloquence Move Together Mali u ye min sɛbɛn u ko nin sɛbɛn in nin danu ni ani nin jɔnjɔn in u b'a di Daba Tunkara ma cɛ ni nɛ de ka di i k'a dɔn nin kɔni ye animateur radio maa minnu bɛ kuma radio la minnu kuma ka di i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn an bɛ baara min kan ka kɛ bɛn ani kelenya don o tuma hakaja jamana ɲɛta ani ka dɔ fara cɛsiri kan i k'a dɔn Festi Gora nin y'u ka ayiwa wulikajɔ
siɲɛ 6 de i k'a dɔn u bɛ foli ani tanuni kɛ maa minnu kɔni b'a la u ka baara an'u ka wulikajɔw kɔnɔ n'u ye cɛsiri kɛ i k'a dɔn u ye nin d'a ma o tuma maliden bɛɛ lajɛlen bonya b'a la i k'a dɔn président Bakari Danbɛlɛ an ka foli b'a ye i ni nin ka kan ayiwa tabarikala karamɔgɔ de b'a tun kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don teliyala kunnafoni sɛbɛn Le Hogon Amidu Togo ale kumana a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa ko dɔ bɛ sen na wa ko wɛrɛ bɛ fɛ ka wawuli a ko an ka taa Kabala Kalabankoro mara la i k'a dɔn ko bana dɔ sugu wuli mɛ du dɔw kɔnɔ minnu ye tɔgɔmasiri ni jateminɛ kɛbaaw ye karamɔgɔ de b'a tun kɔnɔ olu ko nin ye ɲɔni de ye i k'a dɔn awa nin kɛlen don kamanagan ko ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni ma kibaruya sɔrɔ kɛnɛya tigilamaw fɛ nka maa minnu bɛ yen n'olu ye sigidaladenw ye k'a b'i lawale bana dɔw bɛ yen n'a tɔgɔmasiri yera denbayaw kɔnɔ an ka maabakɔrɔ caman bɛ yen olu b'a dɔn nin ye bana suguya min ye a ko nin waatinin na du dɔmɔdɔw kɔni mɛ i k'a dɔn Kabala a ko i k'a dɔn bana dɔ kɛlen don ka denmisɛnninw minɛ du ninnu kɔnɔ wa yɛlɛmali ka teli o ye teliya da ye wa i k'a dɔn k'olu kɔni ye bana in kɛ ɲɔni de ye nka an bɛ donni min na i ko bi minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ma hali n'olu ma kumaba ka kibaruya ba di maaw ma k'a fɔ ɲɔni wawulilen jamana kɔnɔ a ko ni maa minnu bɛ yen n'olu ye kibaruya sɔrɔ olu kɔni y'a sɛmɛntiya u da camancɛ la k'a fɔ i k'a dɔn olu ye kibaruya min sɔrɔ duden dɔw bolo o ye k'a fɔ balimama dɔw bɛ yen n'o ye denmisɛnninw ye karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye dɔ yɔlɔlen don bi o dugujɛ i b'a ye o kɛrɛfɛma yɔlɔlen tamaseere minnu bɛ u la n'o ye bana si tamasiyɛnw ye i k'a dɔn ko nin ye ɲɔni de ye koyi a ko min ye masalaka minnu bɛ yen n'olu ye denmansa dɔw yɛrɛ sirannen don i k'a dɔn si tɛ ka taa n'u denw ye dɔgɔtɔrɔso la o kuma min de o de bɛ ka ko in tɔ sɛbɛkɔrɔ juguya sɛbɛnnikɛla kɛlen don ka wele bila minisiri min ɲɛsinnen lakanako ma u ka wulikajɔ boloda joona fɛn min filɛ nin ye Kalabankɔrɔ Kabala a ka taa ɲɛɲini k'a dɔn fɛn min don n'i y'a sɔrɔ ɲɔni don funtɛni nin bɔtɔla fɛɛrɛ min kan ka sɔrɔ o la joona ni k'a ko misidura t'a biɲɛ ma o ka kɛ joona joona maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu ye densomaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara den ma bana i bolo so kɔnɔ fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo e ka taa yira dɔgɔtɔrɔw la olu de ye bana dɔnbaw ye n'i y'i sigi so k'a fɔ nin ne bɛ karisa la i bɛ furabulu kelen i bɛ fila tobi ɲɛ tɛ ka sɔrɔ ko la a ko i ka taa kɛnɛyaso la min ka surun i la ɛlɛni n'i taara ye ni dɔgɔtɔrɔw y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn bana ma bile cogo o cogo fɛɛrɛ ni bɔda dɔnna sɔrɔ a la nka n'i y'i sigi n'a ye so kɔnɔ ye i bɛ duden bɛɛ lajɛrɛlen tɔɲɔ wa sigidaladenw i b'olu yɛrɛ fana tɔɲɔ wa sɛbɛnnikɛla ko jango ɲɔni ye bana ye bana min bɛ yen n'a nana ka ban i k'a dɔn a senna ka teli fɛɛrɛ jɔnjɔn min b'a la ye ka se ka foroba boloci kɛ o min bɛ kɛ sababu ye ni ka maaw tanga a ma kosɛbɛ wele kɔni dalen don i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Fanda Sibi a n'a kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen n'u tulo b'an gana u ka wulikajɔ boloda u ka taa bɔ Kabala dɛ n'o tɛ ni kibaruya kɔni a bɛ yen nin waati in na i n'a fɔ Amidu Togo ale b'a sɛbɛn Le Hogon kɔnɔ cogo min na o tuma i bolo don Amadou Kunare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays faso sɛbɛnnikɛbaa de Mamadu Jarakɛ ko k'an ka taa Bagadaji ye Bamakɔ camancɛ ye i k'a dɔn kinkɔrɔba don Bamakɔ yɛrɛ ja ani Bamakɔ tamasiyɛn ye Bagadaji ye ngo n'a ta bɛɛ Bagadaji yiriwali a nana ni gɛlɛya caman ye sabula min ye jamana ye i k'a dɔn dɔrɔgu a caman bɛ munumunu Bagadaji kɔnɔ Bagadajikaw kelen bɛ ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ fo ka sigida fura k'a sɛbɛkɔrɔ jɛ o de la min ye marisikalo tile 30 k'a dugu jɛ afrikalo tile fɔlɔ la min ye nin polisi in ye a n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn ayiwa Sajo Kunu Tumuda n'a jɛɲɔgɔnw 3e arrondissement a commissaire i k'a dɔn a n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ dɔ boloda wulikajɔ min n'u k'a ma ko funufunu o tɛ maa to funufunu in kɔni wulila sa ni ka Bagadaji minɛ Bagadajikaw yɛrɛ ani Bagadaji ka denw ani dugulenw olu yɛrɛ farala polisiw kan min bɛ se ka to u ka sigida bɛ jɛya cogo min Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko u ka wulikajɔ u solila poyi ni kana don yɔrɔ kofɔlen ani maa kofɔlen minnu bɛɛ k'a fɔ k'u bɛ dɔrɔgu baara kan ka kɛ Bagadaji u y'u kun dɔw kan min ye commissaire Tomoda ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la dugudenw olu farala Bagadajikaw yɛrɛ farala kan min bɛ se k'a to baara in bɛ ɲɛ cogo min na u ye fa bɛɛ lajɛlen gere bɔda bɛɛ gerenna Amadou Konare i k'a dɔn o kuma polisiw nana k'u ka baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ
i k'a dɔn a bɔ sabula ni dugudenw bɛ baara kɛ commissaire n'a a jɛɲɔgɔnw o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn dɔrɔgu caman de minɛ n'u fɛ i k'a dɔn a bɔ dɔrɔgu min bɛɛ n'u k'a ma ko cannabis o kilo 200 min ye cocaïne o kilo 3 a ko i k'a dɔn min ye carton 517 ye min ye ayiwa escatazi o y'o fana minɛ a k'i k'a dɔn mobili kelen dɔ fana jɔlen bɛ katikati dɔ o falen dɔrɔgu la tewu o bɛna taa n'o ye ayiwa o feere yɔrɔ la sɛbɛnnikɛlaw ko tuma min n'u nana minɛni dabɔsa u y'a salo k'a salo ka furani kɛ Amadu kɔnɔ yɛrɛ k'a dɔn i tulo fɔlɔ i bɛna kabakoya sabula kabini tuma min u bɛna nin ko in daminɛ u kun dara misiri kɔnɔ ni ka taa fɔ misirilamɔw ye ayiwa ala sago u b'a fɛ ka na baara dɔ kɛ Bagadaji u kun y'o fɔ a bɛ waati jan bɔ sabula somin kɛra k'a fɔ dɔrɔgu feerela jugu caman de bɛ Bagadaji misiri yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn cɛkɔrɔba dɔ sina ka kuma ta misiri to a la i k'a dɔn denmisɛnw a ka nin hakilina in ka ɲi ala k'a kɛ hɛrɛ ya Rabbi ala ka dɔrɔgu feerela bɛɛ lajɛlen don a garijɛgɛ la o cɛkɔrɔba in dɛ jaa dɔrɔgu feerela don sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a ka dugawu minɛna sɛbɛnnikɛla ko misiri dunge don saa kalo 12 a bɛ misiri kɔnɔ nka ɲɔgɔnna dɔrɔgu feerela tɛ i k'a dɔn Tumuda n'a jɛɲɔgɔnw u nana karaw k'a la a n'a ka jalamugu u y'a minɛ ten ca a ko an bɛ joli minɛ ko bi Bagadaji kɔni hali n'a sɔrɔ dɔrɔgu ma ban a nɔgɔra kosɛbɛ a tɔ bɛrɛ kɔni den Tumuda k'an ka fo k'a waliman dɔn a ko Bagadaji dama yɛrɛ tɛ koyi Bamakɔ yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni u sɔminen don k'a fɔ dɔrɔgu juguw bɛ feere i k'a dɔn u b'a ka wuli ka jɔ bolo la k'a bɛɛ lajɛlen sasa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ faso o tuma Bamakɔ kɛra sa Colombie Amadu kɔnɔ yɛrɛ waati d'a ka waati ma se e ko bi taa an t'a bila yan an bɛ bi taa bila burapele labɛnnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ olu bɛn'u sɔnni dɔw kan sɔfana t'o ma don su in na sa i bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ olu lakali an bɛ Jakite ale tun b'an gɛrɛdigɛ la Amadu kɔnɔ yɛrɛ daba tunkara wa